Tunga lafiya ka san 2024 programme e maa min be yen nɔ ko terrain t'i bolo terrain be tunga lafiya bolo banangɔrɔnikaw fe yen nɔ terrain in kelen la bɛɛ lajɛlen titre foncier de 15/20 i be se k'a dɔgɔdɔgɔni sara kalo kalo euro wari 573 awɔ euro wari 573 fo san kelen o kɔnɔna la walima euro wari 380 kalo 18 kɔnɔna la terrain yɛrɛ musaka ye sefa wari $4,000 ani 100,000 ye n'i tilala terrain sarali la terrain papier ale be kɛ i ta ye e maa min fana be yen nɔ ko terrain b'i bolo i be fɛ k'a jɔ a musaka bɛɛ t'i bolo yɔrɔnin kelen i be se k'i sen tunga lafiya ka tɔn na ni o ye pari ye n'o ye sojɔ tɔn ye o kuma la san 2024 tɔgɔ sɛbɛn olu daminɛna villa simple ale ye $26,000 ye a tɔn wari ye euro wari 580 ye étage duplex ale ye $42,000 ye a tɔn wari ye euro wari 780 ye ni be fɛ ka i tɔgɔ sɛbɛn a wele an ka nɛgɛjuru sira la e maa min fana be yen nɔ ko appartement ka di ye tunga lafiya bɛna appartement kɛ banangɔrɔnikaw fe yen nɔ appartement sɔngɔ ye $24,000 ye i be se k'ale fana dɔgɔdɔgɔni sara euro wari 720 fo san 4 o kɔnɔna la awɔ san 4 tunga lafiya nana tungaranke olu lafiyali kama o kuma la an ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 00223 72 18 42 47 walima 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka laɲini ye fɛn min ye maliyɛnden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛɛ ka se ka so kelen kelen sɔrɔ ba maliba ale kɔnɔna la. Bi ye araba ye marisi kalo tile 13 san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔsira kelen na bɛɛ lajɛlen kan mali kɔnɔ yan ka taa se mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati seri ne a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi ka kɛ ni sunkalo ale hukumu o kɔnɔna ye an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa n'o ye kolonɛla Asimi Goyita ye ale kɔni bɛ ka hinɛ dɛsɛbagatɔw la hali sisan ka taga a fɛ fɛn min ye dɛsɛbagatɔ minnu bɛ yen nɔ sa ni olu kɔni cogoya tɛ u bolo kosɛbɛ a ye balofɛn malo kilo 100 bɔrɔ ka taga se ɲɔ kilo 100 bɔrɔ ale ni sukaro kilo 50 bɔrɔ fo ka taga se tulu bidɔn litiri 20 bidɔn 100 o bɔɲɔngo ma ka taga se makɔrɔni carton olu ma a ye ni balofɛn kɔni tila denbaya 1,120 olu ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an bɛ to an ka jamana marabagaw olu ka kunnafoniyaw kɔnɔna la hali sisan nɔ marisi kalo tile 12 san 2024 lafiyabukaw olu fɛ yen nɔ Saba terrain o la sunkalo solidarité o ye hakilina kɔrɔ ye min n'a bɔra an ka jamana marabagaw olu yɔrɔ la hakilina in bɔkun ye fɛn min sa o de ye k'a yira k'a fɔ fɛn min ye suntigɛ kɔni ye o bɛna di dɛsɛbagatɔw olu ma an ka jamana ale kɔnɔna la yan nɔ f'a b'a ka taga se sigida 19 o bɛɛ lajɛlen ma ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen denfaya talen don ka di an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ma ni o ye kolonɛli Asimi Goyita ye. Tɛnɛndon marisi kalo tile 11 san 2024 sunkalo kɔni ale daminɛna anw ka jamana o kɔnɔna la nɔ an ka minisiri min bɛ nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ jago kɔɲɔ olu ma ni o ye Musa Alassane Jalo ye ale kɔni taara magasin belebelebaw olu kɔnɔna ni ka o lajɛ balofɛnw olu bɛ mara yɔrɔ min na walasa ka taga tiɲɛtigiya k'a fɔ ko balo ninnu kɔni a bɛ se ka sunkalo ni ka o tɛmɛ an ka jamana o kɔnɔna la o kɔfɛ tuguni fɛn minnu bɛ a bakuruba feere fɛnɛ a taara ni ka taga i ɲɛ da olu kan laɲini ye min ye sa o de ye ka se ka a dɔn balofɛn ninnu bɛ hakɛya min na jagokɛlaw olu bolo. Kurandisoba ni o ye énergie du Mali ye u y'a yira k'a fɔ ko marisi kalo tile 12 tɛmɛnen san 2023 bɔlɔlɔsiraw kan fɛn min ye u ka programme dɔ ye ko kɔni bɛ ka yalayala bɔlɔlɔsira fantan 4 bɛɛ lajɛlen kan EDM kɔni y'a kuma ni ka a galontigiya k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye o programme ye o kɔni tɛ olu ka programme labɛnnen ye ko kunnafonidilaw ka u hakili to u yɛrɛ la k'a sababuya kɛ olu ka kunnafoni kɔni jɔnjɔnba o bɛ bɔ yɔrɔ minnu na o de ye AMAPU ka taga se ORTM o ma maa minnu kɛra sababu ye ni ka nin waleya jugu in kɔni kɛ sa u bɛ na olu bila kiiri tigilamaw ka bolo kan ni tɛgɛ dara u kan.
ame wakati mina ina fo sisan no ame sungalo ale konna la kurantige bambali fene obe maliendiun uluka ni wakati na sun koni ale manatige be hakilina be jo femi ka odi jisumai ni glacier ni wakati na glacier kono oteka ye anga jamana o konna la no ka sabe ke kurantige bambali oye kuran era solo balia o fesa femi ni glacier koni ale teka ye nyela femu glacier munu be ka isa folo glacier me fere so wari dorometa ma do koni be ka afirula ma do yero koni be ka glacier ni ka ale fere so wari keme foka takase se fo wari dorome bi woroma ni wala mini akelembe dugumbay maliendu mbulu ni wakati na amita kidalkaw ulu feno kidal marabolo nyama ni o journal de diffusion alhaji gamu koni alebe aglok na lamini o konna la kabini février kalo kile ulumvla samba flani muga ani nani mini abeka yendugula moka ulu kumanyonya juma temeni marsi kalo kile konoton samba flani muga ani nani ayo o kile baraw koni nika ulu damne o ya damne ni anga jamana bandri ale yeleni folo o kofetuguni sa ani yendugu marabaw anu yesigika kuma nika o ke si kuma yɛrɛ fama bolila fɛn min kan o de ye ka fɔ k'u ka u danaya ta ni k'a da jamana marabagaw olu ka kɛrɛnkɛrɛnna sa fintigilakaw temi n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn ka fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye e mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira kongo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91 Tezuleka tew ka lagari Tezuleka tew ka mandi o kuma sansa i ka galonbɔne da Mohamed Diko ni ale ye Pulaku International Shifinakaw ulu ka ɲɛma ye kalo fila kɔnɔna la ale kɔni jasura an ka faba o kɔnɔna la a labilala ni ka taga a ka so marsi kalo tile 11 kana se a tile 12 o ma a yirala ka fɔ ko ni Shifinaka yɛrɛ kɔni ale ka jasoli o ma se ka kundɔn an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ k'aw hakili jigin k'a fɔ ko a jasura juma desanburu kalo tile 15 san 2023 a ka bolila telefɔni kɔni o kɔni de fagara o to maaw kɔni bɔra kalama ka fɔ ko a kɔni tununen do o kɔnɔna la sa a kun bɛ baara min na yan'a ka tunu sa o de ani kunnafonidilaw kɔni ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya min ni a kun kan ka kɔngɛrɛba dɔ ka o boloda ni a ye o bɔ a ma a seginna ka n'a ka denbaya kɔnɔ hɛrɛ ale ni baden na Meta kaikaw ulu feno kai commissariat de police premier arrondissement cɛbaw min ni ale ɲɛmaya o bɛ fɛn min ye Musa Bacili ale bolo u ye tɛgɛ da Shifinaka dɔ kan marsi kalo tile 6 san 2024 kayindikaw ulu feno nin kamalen yɛrɛ kɔni ale kun ka baara ye fɛn min ye o de ye ka bolola telefɔni ka o suɲɛ min ni u ye tɛgɛ da kan ka sɔrɔ sefwari 120 o de bɛ a bolo u ka ɲininiw kɔnɔna la sa min n'u ye lalawuriliw ka ulu kɛ o kɔnɔna la u ye bolola telefɔni 3 ni ka o bɔ a bolo ka tila tuguni bolimafɛn sen 2 o yera a nɔ kan ani tuguni sa sigana kɔni fɛnɛ talen no ka sɛgɛrɛ ka fɔ ko n'a sɔrɔ kɔni a nɔ tɛ pavé minnu ni olu bɛ da olu fɛnɛ dɔw kɔni suɲɛni na o y'a minɛ ni k'a bila kiri tigilamaw ka bolo kan ko kan kibaru la amta lagnekaw ka jamana o kɔnɔna la u ka ministre ɲɛma kura ni o ye Amadu Uriba ye Amadu Uriba ale y'a yira ka fɔ ko fɛn min ye fintigilaka minnu ni olu bɛ fanga kunna ni wagati na kabini san 2021 ko kɔni bɛna kalafili ni ka ale torin ka taa san 2025 la ka sababuya kɛ jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa musaka ko gɛlɛya u ma se ka bɔ o kɔnɔna la o de y'a to u bɛna kalafili kɔni ni ka ale tori Amita Chadikaw ka jamana o kɔnɔna la ka daminɛ marsi kalo tile fɔlɔ in na san 2024 fo ka taga a se desanburu kalo tile 31 ma san 2024 kuran ni ji kɔni o bɛna kɛ fu ye Chad jamana ale kɔnɔna la ni kunnafoniya in kɔni bɔra u ka jamana marabagaw yɔrɔ la
mali kunnafoni jabaran na jabo kunnafoni damanan tun bi an bolo kɔrɔ bi araba doya na ni ka da kelengena bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin ye yana an ka kunnafoniya an ka o datugu sa tunga lafiya di an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don ba ye ni wagati in na aw maa minnu bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya tungarankew ko tɛrɛn tɛ aw bolo tɛrɛn bɛ tunga lafiya ma olu bolo sabalibugu kuranikaw olu fɛ yen nɔ sabalibugu kurani ale filɛ nin ye hôpital du Mali ale kɛrɛfɛ o kɔfɛ tɛrɛn bɛ tunga lafiya bolo binkɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ ale ni katikaw fɛ yen nɔ aw maa minnu bɛ yen nɔ sa ko nin tɛrɛn kofɔlen kelenkelenna ka di aw ye an ka nɛgɛjuru sira a ye o banba ka se ka kunnafoniya tɔw ni ka olu sɔrɔ tunga lafiya ka lahalayaw olu la o kɔfɛ tezuleka fana ye an ka kunnafoni ale jukɔrɔma don b'a dɔ ye tezuleka min ni a nana maliyɛndenw lafiyali kama teko la surtout ni sunkaloba in ale kɔnɔna la n'i ye sun tigɛ dɔrɔn tezuleka ale dɔɔni min i b'a ye a bɛ kɛ n'a fɔ k'i bɛ ma tile bɛɛ lajɛlen kɛ sun na a b'i garabu tɔ ni ka o kɛnɛya o tuma la a ye tezuleka san ni ka nkalon bɔnda aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan